Salam la famille. Bi an bɛna kuma Yves Bissouma de kan. Donc information bɔra n'a ye k'a fɔ ko Yves Bissouma ko a ye accord sɔrɔ ni Tottenham. Donc minnu tɛ Tottenham dɔn, Tottenham ye Angleterre club ba de ye. Donc olu y'a yira k'a fɔ ko Yves Bissouma k'u bɛnna fɔ kan na ka ban. Donc a yɛrɛ bɛna taa san 5 contrat de signer. O kɔnɔna la, Yves Bissouma yɛrɛ a si bɛ san 25 la. Donc rumeur camanba de bɔra n'a ye depuis fɔlɔ la. Dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko Manchester City ani Newcastle, club camanba de wulilen bɛ a nɔfɛ bi, Yves Bissouma nɔfɛ nin waati in na. Mais an bɛ waati min na sisan, donc information kɔni y'a yira k'a fɔ ko ani Tottenham ko u ye accord dɔ sɔrɔ. Donc a bɛna taa signer yen quoi. Donc a bɛna taa san 5 contrat signer. Aw yɛrɛ hakilinata ye mun ye? Donc a ye an bɛɛ ka bonne chance souhaiter a ye quand même. Donc ne, moi personnellement, ne tun b'a fɛ ka ye City la ka tɛmɛ Tottenham kan, mais quand même, donc an kɔni a ka hɛrɛ bɛ mun na dɔrɔn, donc an b'a fɔ ko Ala ko o sabati quoi. Donc ni an ka fierté ka malien den ye nin club ninnu bɛɛ la. Donc ninnu bɛɛ club ba de. Donc bɛɛ ka bonne chance souhaiter Yves Bissouma. Donc nin waati in yɛrɛ la, donc a yɛrɛ man kɛnɛ, komi a yɛrɛ b'a dɔn cogo min na, Mali contre Sudan, a yɛrɛ blessé o match in na, mais a ma, ce n'est pas blessure mun don, a ma grave ten quoi. Donc blessure ma juguman tɛ. Donc nin waati in na, an bɛ se k'a fɔ a bɛna retour la, a tɛna mɛn yɛrɛ quoi. Donc an bɛ ka bonne chance souhaiter Yves Bissouma ye. Donc commentaire la, an bɛ ka bonne chance souhaiter a ye. Donc an b'a fɔ ko a bonne chance, Ala ka nin kɛ a ma ɲɛ taga ye. Donc an bɛ dugawu kɛ malien sɔrɔ. Et puis information filanan ye jumɛn ye? Donc a ka club n'o ye Brighton, donc o y'a yira k'a fɔ ko ni Bissouma taara, k'u bɛna remplacer mɔgɔ min ye, k'o ye Mohamed Kamara. Donc an yɛrɛ bɛ Mohamed Kamara dɔn, ale de y'an ka but fɔlɔ dɔ contre Congo. Donc et puis ale de y'an ka but égaliser contre Soudan. Donc k'u bɛna ale de remplacer Yves Bissouma place la quoi. Donc ni information de tun b'an bolo, kana ɲinɛ ka vidéo like, ka partager. Et ni ye mɔgɔ kura de, n'i ma abonné, i bɛ